e ko kibe ko do ko ni nye ko manana ale bo do akere ba fa ala ya fa adama glandoro ka fa ale yere ni adama de ko bunya fleni ko abo do fen shite ka ba fo mina jonga lanteni do o mayinde o te tamashe nyumanye o inne ka bana foloi aka bana flana jmenye o de ki dado kuntanko la ala sosoko ko minu ni kumana ka bi chari ko minu be ke sababu ka puse ki dado lula lumanye o de la ala ko ma minu be fe ka ko jugu chari ka ko chejugu mana ko chari islamé ni nyonche ko la jaba belele bagu ko kono la harado wadi pe nye kono ya ula fi alente ko ale ala de ba do on ta do ki janto si hal do iba so unyu manketo ata do ka ko o chama te isizam abe wajuli bla nga wajuli bla to misigi ba koro abka ni ko ka bara ni manke karamo be ladili kanu ke abo ladili kan tanga misigi ba koro abka chare enyo rakibi temete lahara iti temete o wal ma bika wajuli kuma do ta o jaraye abi ala sosola do ta muso do ta kana asuturalente ko photo glola wal ma bi do dala do ta kana o suturalente ko photo glola aba chare a chari o chari junumu be sebe ko na wakito kaburu ko ala bi lanjaba ite teme fiu sai kera sawu ka kula ngolon chari ima blawlaw ala ka qur'an aya billah sai ka sore ma photo glola ala ka qur'an aya billah sai ka sore ma dongli bla jogoro e ala ko kiki yoro jenyawla o kuma kan ni dongli yerata ko bla ko kam misgi bla ladili kan koro kam misgi bla qur'an aya koro kam misgi bla ala kira ka sunna sanuma in koro sallallahu alaihi wasallam refe ke ka baran man ke ki yere ni ngaban ab ko mi mami mana bana wata ke ka klaka sugune ke ki o takibo ke ki ko abinyana bo o dele janto kani sendo ko bela islamete ke kun fe moye o ne ani kuma kanga kololo do yi adoy jume yetugune neniu ani dajugu yaw ani kadanga nike do bi wiyere danga halute bo akalama odina kira ko sallallahu alaihi wasallam ako laysa almu'minu bitta'ani wala alfahishi wala albadi ko islame makemaye ma mimbe ma do tuhuma islame makemaye ma mimbe ma do neni islame makemaye ma mimbe dajugu yake ati be kan neni ke o iba so do te neni ke ngale ni dote hakilna kele na doyo neni ale bo neni ta bo barkate ibi jati ala fe ki neni kala de wal ma kadanga ni ke do bu yere danga iba do ba fa yere ma ko ni ma ke kale ka jeni kuma fitinu na hali sebe kuma te na soro ni teknye ale ka jeni na soro ni teknye ala kana barka do ale na wolo deuna na so ni teknye ala ka le laban keta na so ni teknye ala ka le mogosa abe nyoro ki ka ke jonna ibi ki yere de mogosa do jama be katama nyofe kira ni jama kulu babe katama nyofe muso do kumbala be nyame doka obe muso ka bugusoni sigi nyame ka to hawdaje muso dimina nyame ko rabe ka nyame bugasi nga nyame danga ala kira ko jama be ki jo kuma isera kira ma ko be ki jo ako muso ina ka nyame ka sigi ko ale ka jama kulu la ko nyame danga nente blawjela mebbi mawdala gesela hal nabna kuma fitini ndo fo hali sebe kuma te nini teknye ala kana baraka do alila nini teknye ala ka le taknye ala ka sampere jingaka ala ka keta ema e baraka te jamana ayre ta do so ka so ayre de ka ayre danga tibbi ni yake abu klade atibi oslamete ke maye mami me kuma fu fote ajarama ofna ne ko lolo doyi wadila kirako la tashabna naqatul mal'una ay segini kan nyame min danga na otetu ko nekirako sallallahu alaihi wasallam ne ko lolo do jmenye tuguni kawmuke bonyona kawwo sonyona katugunyon lebuko wadila ni ye qur'ane mume belaje sura flade na mimbi damna ni bonek moy kelen glole be na folo ko la kelen glole be hadama de on damela folo min glone do na folo ko la ko waylun lil mutaffifin ma min be sumani ke nate dafa
ño fere law molo fere law nono fere law min be troisième fere ko premier do ko boné folo wuluta e boné flana jonta e ako waylun li kulli humazatin lumaza ma minum be mo dambe ñe nu dala kanye wal mo ka ke wale bil fi'li wal qawl ko boné buye kolonde do tasuma kono ale de to ko waylu kaw ke boñola islamé famba shita dombi foni ala hinana min no koni ko duniya ko juguye nene kele no mo famba ta la bi ne kololo do jumeye kulonge damateme ka kulonge ke ka damateme kulonge te bashiye nga damateme ko nenu o de ala kira kumbe kulonge ke nga madeli ka kulonge ke fa ka soro miye sebe ya ni min bebe kulonge damateme mai abi blaibe fem fo fem minna mai abi blaibe ko ke ko minna mai ala kira kumbe kulonge ke sahaba fe ga te foi fo fem min fo ka soro bibbe Allah subhanahu wa ta'ala ma o ya kololo do akololo do jumeye tuguni o de mama korofo o keranga baro daw yiri de bi baro ereti jafona be doka anin namimaya kama ubla nyona karsaini fima kata fo fana ko karsaini fima ibasoro mawbe kele halu yerata sababu do o de la ko namima be minye abe minye hada madeno nyocha kwani koroti tikita nye dabalita ke amandi Allah subhanahu wa ta'ala adoy meye tugune o nyonyene do dine mo no to de ye kuma kan kanyon tanu foka teme o nyonyene do amfe ko sobe de ki tanu yere nyana foka teme do be se ka fe sa ki ko kada kan sai ko kadne de ne be fe ka ki ka sabara de ne be fe ka ke ika bloki de kuma fu no ne kuma fu de kana fen fo fen min ni dan sagodo walma kam ma tanwa yere nyana ka damateme o mani kuma kan ye ko jugu bade de doyi kanto do mo ala kira sigile nyana sallallahu alaihi wasallam ale doyi o ka gulome gulo haram yara o tigi nana teme kirala o ma toto ale la kangari dara niye o bela buka gulome kira yere nyana ashulendo cey singi kanto kira fe ko ningone nin kuna goyara e kon tat nyana kaba kasoro ale de fe kuma infoni kele yade dine kola o yoro kele be ci jigina ka bo sanfe ka kuna goyara yara be kuma ni ne ala toy wa afa ye ko nyaale bla cey nona ka cey bla nona ayaka nye ka lahara nye kuma kan kele walma kasingi kanto wallahi alati ya fayma wallahi alati kanda ema hani kafiri ba minum be dugi ngone ya kafiri ko golle o dajjal karamo ati be ka fo ko ati tubi ibi duwa de kala ka tubi te bolo ati bolo ati ne bolo al a'malu bil khawatim mashi de mashi labando o yaw janto kuma fofo la may ne ko lolo do ikatanu ni ke kadama teme tanuni dama teme ba may kuma may kuma mainde wajala ko wazini alkalama idha nataqt wala takun tarsaratan fi kulli nadin takhtub wahfad lisanaka wahtariz min lafzihi falmar'u yaslamu bil lisani wa yutabu kika kuma usubantini bina kuma kana ke choroni edaba bela imay obe ma chama sorobide ni koko nana dabala ayini maluyate bande sono soni bini sigi ba fo kay ya famo ko ne de kuma famo ikam ne ki bugo de kana kuma fenna femin doniya tila muna nya kera fly ka kloke fly ka dake kele muna ikam meta ni ka yeta ka chaya ka tebe ka fotaka ibina nyinga ni bela jelende la abe o an janto kuma kauna Umar ibn al-Khattab akoni ma min ka kuma chayara ika taloni be chaya ika bini be chaya koni ka taloni chayara ika junumu be chaya ni ka junumu chayara sika sita la tasma ni yoro obena boyda kiyama do ala kan ke sita suma ambe ala dele ala ka nyirana na yirana kan de manga bara aka kalo yirana na yirana kan de manga yoro jenyala
ala kan kisi an nenkun tɔɔrɔ ma ala kan kisi an nenkun tɔɔrɔ ma ala kan kisi an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma ala kan sɔn diɲɛ hɛrɛ la a kan sɔn lahara hɛrɛ la a kan kisi tasuma lanjaba ma a kana an kunna bonya kelen kɔ k'an kanda ala ka jamana in basigi ala ka jamana in basigi ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen a ye wuli ka taa aw ka sali ma yarhamukumullah